Alhamdulillah, gora jarat guni. Bari maraman de boy. Alsa samba mawli folo. Adale medlana ka boga ta baraka to ke da biti da so kono ni. Ina jabola yi. Ba ina gane. Somo go bedi. Bari baytullah. Ba alhamdulillah. Ba. Ijal. Ba. لقد ليه ردان يا رب راسيني كنا ردان لا غدا سبوا فني يا رب ما سلا با سامبا ما ويلي فلو سامبا ما ويلي فلو akawuli akata baraka to ke da ti dar so kono fuga yadla ko nga doso yani ka fa tarika doso déposer ni nanola ista man so ngoro baralo iko ubay gata ni gesilla na yi chesir ne gesilla no fe na ma waklen so atna ke me fla so ka bla kuna kani dano ki la fiano men na faro ko e kelenga joni dépasser be abinyana bo e ga ne dépasser ta ka le dépasser ta mo bi sika fugar dépasser ta sika ke ba ni ay ne samba nyingal ke e jugumante na zaraw ne ba fo ko trop c'est trop adante mena e san jonne fleni samba clara kala na pew diplôme dalen ba bolo sono samba abane do barala wa ne contado adale do sono dumi doro abane do barani ma bane do barama no hal ni taranye gembola bi be warso ibaso do irega bara e kayala doro kan mana koloni samara kolo to oh kaba mina kuma kankele ne fena ne segena samba ga kola ne korodo de ga ne segena afo samba yana bi chen la ga chisi non tiene sera amba somo wole on baytula amba wala gatlera chen asini kina dam la gal sigi mandam wasel ta samba wele kana afaina ko mama ko bala kaga telia samba okay ba samba oui samba ko il fallait nous ne koni ne seganare it sega kalante ka diplôme soro ki da so ki te bara foli wow tanga bara ibe jido kale ane yama ba do ti wati juma tara samba wala asa dale ba mo ala manye ko bonso aba anso somo go be kono baytula ya jana ba dale me muna sokono ni le bora ka ba me arma kono mumma kono me arma kono de la eriwa ebe biro kono bara do la lebe erma kono baro kulo baro de se de podi do uri 11h de ane bula kune tarika do se déposer e dale me fuka ta lega itita mo jongoro bara le ga wardo ni kana ube ga tan nege sit law kerefe ni ma wa kelen so itna ke me fla so e dambe sokono ki tara do se déposer on osere resera kaba uli osere fo no lera mena bossa on gère sera kaba na hakila ni ga do se déposer e bi soli ga ti sigi ka udu kono de ba udu be kono e baragla e few samba fugari ko mani ni ti barake nga dubla samba yele koroy bine akilla dogo be koro blasira koro fele be dogo blasira samba chere ga fo ne segena ga kula samba sanjol ne fele nyina iklara ga kala na pew ibana baram ko diplôme dale bi bulu sohon ni gouvernement barate ite bara foi ne segena ga kula samba iwele ku emi e ba ma be nye fera de na songo bo autour sirai ma bi aw samba be na songo bo dongo do ne be wa kele kele di e ta be ke me woro re samba ni te na songo di an sega sigi dugele won one be bolo ka fa ne be ta bara aro la ete tugune ko diplôme bi bolo so e be ti daga sino
duni mana modoro eta doron ka dundoro kata to labo sika ke sambali te barake yesira di manga dubla yen koro e neta fe ka ko ke manga sutura kono iga dubla biga shagita iga dubla lo ni na ko e ko to wori ni na ko fa yen ga ko fa ba yi mo ne Samba Oto ne ya kuma min foye ne ma metene ne di tayi ga tuyi nta fa ka fugari mara kuma te ka yenyen Samba be yoro mina bi na fora e de ka koroni idogoni ali usigilen filɛ kabini a fitini a bɛ ne fɛ kaba fitini a y'a cɛsiri baara la fo ka ne yɛrɛ taa retraite la a bɛ ka i dɛmɛ fo ne yɛrɛ taara retraite la a bɛ k'an balo e kamalenkɔrɔ kuwalen n'i don école la k'i kalan k'i tila k'i ban i bɛ tila ka na i da so kɔnɔ yan ko alu ka tila ka e balo ka ne yɛrɛ balo ka fara e kan o tɛ se ka kɛ n bɛ mun f'i ɲɛna alu ko k'i ka bi nasɔngɔ bɔ o ye kelen ye n'i tɛ se k'o bɔ n ka du t'o ɲɛ i bɛ n ka du bila n tɛ se ka fugari mara dɛ i y'a mɛn ba yɛrɛ kuma ka ɲi n'a tigi ma basi ne fɛ ka ɲininkali kelen k'i la a fɔ ka na kuma in yɛrɛ bɛ nasɔngɔ ko de kan wa walima i bɛ fɛ ka n tɛ se ka fugari yɛrɛ de mara a banna kuma bɛ yɔrɔ min na o bɛɛ de filɛ nin ye ba tɛ se ka fugari mara ne fɛnɛ tɛ se ka fugari balo a banna voilà n'i bɛ nasɔngɔ bɔ san bɛ gabuda la i tɛmɛtɔ i bɛ nasɔngɔ d'a ma ni nasɔngɔ t'i bolo i bɔtɔ i n'i ka saki ka bɔ ka na a samara kolo tɔ n ka du kɔnɔ tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ a banna ne bɛ fɛ ka mun fɔ a ɲɛna bi kɔni cogoya tɛ n bolo an bɛ se ka sini ma kɔnɔ wa sini n b'a ɲini cogo bɛɛ ka di sini Samba cogoya t'e bolo e dalen do fo ka taa tile gan tile donna e si so kɔnɔ ko cogoya t'e bolo o tɔ tile de bɛna cogoya d'e ma i si so kɔnɔ wa e bɛ wuli ka taa ɲɛɲini de ka na cogoya di wa cogoya bɛna e sɔrɔ i si so kɔnɔ de baare Samba bɔ n ka du kɔnɔ i ka minɛ ta i ka taa n'i ye sini nasɔngɔ sɔrɔ i bɛ na n'i ma sini nasɔngɔ sɔrɔ fɛnɛ o y'a bannen gɛnni tɛ dɛ e ka taa ka bɔ ala k'an sɔn limaniya la amina limaniya bɛ e b'o sɔrɔ wa fugari a t'a sɔrɔ a ka bɔ a ka jan n'a tɛ foyi ye foyi a tɛ kɛ sigi a tɛ baara kɛ o wari tɛ baara kɛ kɔni an sɔgɔma ba an sɔgɔma somɔgɔw bɛ yen baara tɛ baasi foyi tɛ kɛnɛ na ala ka garisɛgɛ ɲuman na ala sini kɛnɛya an cɛ n tɔma bɛ yen awɔ a bɛ yen ça va cɛ jo can cogo di cɛ kan ɲɛ de cɛ kɔrɔ cɛ yɔrɔ jumɛn taga don ne taa ci la ne bɛ yafa ɲini k'aw fɛ mun yafa ma tɔ kɛra n b'aw deli a ka yafa ne ma ala n'a kira kama n tɛ se ka fugari mara ne ye kuma faamuya nka ko bɛɛ n'a kuma don ala bolo jɔn bɛ n'i minɛ cogo don ala bolo ni nafolo ko ni mɔgɔ se tun bɛ nafolo ko la ne tun bɛ wari karaba bi walasa ne ni n fa kana bila ɲɔgɔn na walasa farali kana don ne ni n balimakɛ cɛ nka diɲɛlatigɛ la ni ala ye min latigɛ o de bɛ kɛ ne se ma ko to n ka fantanya ye fantanya ye ala ka latigɛ de n'ala y'i lajarabi a la i se ma foyi t'a la i b'a kɛ o ye diyagoya ye nka i y'a fɔ cogo min n bɛna bɔ i ka sira fɛ ka da i bonya kan ani n dɔgɔkɛ ka balimaya kama ne bɛ taga a bɛ yafa ne ma ala kama cɛ terikɛ cɛ a kɛra cogo di terikɛ taa ɲininka kɛnɛma e nana sɔrɔ baro e ka taa ɲininka kɛnɛma n bɛ nin ko ɲɛ e ka taa n bɛna san awɔ e ka taa bare nin taalen nin y'an lafiya pewu Samba
Samba. Samba, akhirnya dulu. Oh, mungera. Nongana ni faru dalam nongana. Ini fa. Anu dongani. Ah, kok mungera tuh bun? Ma dong. Ih. Uji na wele soalnya na kata nasi. Kuna songo. Kuja gua ngwana songo. E fana te barala, o fana na songo bo fana ga suri te barala. Tu vois. Donc bu mango biman ko mango nu se ka sini ma. Ah. Sini na la sini tu ma jembe ferge to me na songo tu. Ah. Ko ta la ere. Ko ni na songo te mu ko ta ga bo tu. Ai es garangin toti. Wana ko ta do min na songo ko do wa wal ma wa fe ga ngira bo tu to na ere do wa ma do. Mais igom ko ta ngata la ni solution me so na wa. So mo gi balma fana black na mata che o fana mai ne no ne ga to ko na est-ce que solution me so na. Solution me so la no lo e geng e black na mata. E mo na ko go ge kenema o du de be folo ga na nyinga la. Anga ferega anga la ge na solution to so na. Nu ma so ne re tamame mo go roba do black. Solution kon so la be janere. Anga le parce que e mo na ko mi ge kenema sa o lu de be kla ga ta ga nyinga la. Fugo yoro fana block na anga ferega anga tan. Wanda na bashi te nkola ga wa ko parce ndeni Abdul ga ko dam na ra ko te bila ko donc ale ko ga ko be jate no ko ga fe o no na ga na lage I ay kuma mu fu ana ani komite na nyira nyina ndera ga dim sana dilla ndera bulu akmanga ken chugala ta antara ay donje fo na la inda na lage det na sega de ma fe dogon na lage kana nefe na egi bulu de tu suga ana na ko keta o yoro de kundu Isu. Ni ga kuma. Isu. Ne ma samba gwe ka ko ka gwe. Ne ya samba gwe nti sila ku ba dinga. Nyafo. Samba fleni. Ne ya samba de kolla. Suba ba ko. Samba ya ko like ka ba ni ba sa. Nyafo. Ekoli bana samba ya ga diplôme soro ki da sokono ya Chena joto fana da nte sika fuari ma o fana ma be ka ko ko ne ni samba bi barake ne bi samba mara ni samba ti barake ne sika fuari mara de ni samba ke ra fe ne bi ta na ma te fe ne fana ne ta ne di te sika fuari mara Nyafo mbo ya fam samba fleni ndendo ko ilare ere ne sigi yonde ni samba chana bi a folo mi se audi oiche ni samba ya kodo ke sisan amune ni sigi yonde audi be toro ne be do awbasi donc ni sika fare ma na bi sebeke be samba mara ni samba ti sebeke di sama mara di sute sama komore nyafo ya me nyafo mbo afaye samba di suta ko alu wele kan alu why bogi
Ba. Anche. Ba. Mobe. Washti. Isu nana. Apoka ananana ko ke. Apoko aya apoko abita ke. Alea kumbe. Banyak famsa. Isu. Ne bor kama foi na kenema. Ai do foi na kenema. Boy ma foi sunya na. Ya kuma be fai. Isu mu ne be ba thagana nai. Koro na so la. Abdul. Anga nyongo la men. Oncle bila. Même mi fiana. Fanga nyongo fam. Alu mogo be bila ite shin donné. Oche. Alu figa a donga fo. Ibe koron lage. Ka klebi lage. Ka kega lage, ka banfa lage, ka mogo lage, ka tla ki yere lage. Alu ale mogo da amuge kele. Ale bolo dingon da ga do jan doy ka do suran doy. Ay jenda ga mogo siri nyogonari. Ote mogo shiga fugare, ote mogo shiga che. Oche. Alu ibe bo dugono. Ka kenemala lage. Alu ibasro donu ga jago rebe ka do uga mobli gono. Oche. O wakati kele na donu ga ji tantanta be moto sanfɛ o wagati kelen na dɔw ka don wali du kɔnɔ a ye ɲa ka ji ta ka min o t'u ka fugariya ye donc alu i kɔrɔkɛ gɛrɛ i la o tɛ foyi tiɲɛ o de tun ka di ne yɛrɛ e b'a fɛ k'a fɔ ko n ka n kɔrɔkɛ to du kɔnɔ an bɛɛ ka sigi yɔrɔ kelen o tɛ yen kuma bɛ o de nɔfɛ o o don ba o de tɛ n ye faamu ye so a bɛ to du kɔnɔ nka an bɛ kalo 3 de d'a ma kalo 3 kɔfɛ kɔni n'a ma nɔ bɔ ko la an tɛ se ka sigi du kɛnɛ kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ k'a ɲininka na ale tɛ foyi ɲini n'i ka kuma mɛn alu n'i y'a fɔ ten an b'a ko cogoya la ayiwa Isu n'i ka kuma mɛn i ni cɛ ni baraji ba n ka kuma mɛn Isu i ni cɛ i ni baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye amin Samba alu tiɲɛna o ka bɛ diya yɛrɛ n'i y'a kɛ n ka fɔ cogo la tiɲɛna o bɛ diya ye donc i cɛ si tɛ Samba Isu na n'i bilasira n y'a mɛn walayi a bɛ to yan y'a mɛn n'ala sɔnna tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la sera ka ne ta bara la bɛ diya n ye dɛ a bɛ diya n ye kojugu n'o sɔnna ka n ta n bɛ n débrouiller ninnu oh jangan tan bila me patro banyak kok patronya oh nyama oboy deh wala awa mera le patro patro nera nera boleh kan nasi sah kalau be baragola baragola barakannya dari sini patro ngate itu sebab apa ebe bara nyini ne eto Samba abo for Como yo lo coffee. Samba ne dun te bara ke bali fo inya ten na ya
on kɔni bɛ mɔgɔ ta tile zone kɛmɛ saba saba i y'a mɛn o si tɛ problème ye ti wara i ka baara kɛ ni dun labɛnnen taa biriki dɔɔni ka na Karandiya biriki ta ka na n'a ye i tɛ la awɔ a ka ɲi biriki ta ka na n'a ye tile ganna n bɛ fɛn kɛ baara ka ca n bolo ko nana ban bi de ko n ka nin yɔrɔnin ban n'o tɛ a ma ɲi a teliya wala kunkuru n'i nana n'o kunkuru n'o banna i ka taa pilɛn ta ka na n'a ye i teliya Cɛ cɛ ka fɛn e ko a ma se a bɛ mɔ sa fiɲɛ bɛ ka gosi yɛrɛ de cɛ tanba tɛ ne bolo bi ne kan ka taa ci dɔ la a bɛ mɔ e yɛrɛ bɛ jamana in kow cogoya dɔn a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn Abrégé awɔ ami voilà ayi non mi wele 13h kuma na la sɔnna fulakɛ bɛ an bi dɛ ah ok ouais merci a bɛ wele la wagati bɛɛ c'est ça oh John Kololo fulakɛ kan ouais oh fulakɛ fama ouais ça va ouais ko basi t'aw la basi foyi t'an na wala e yɛrɛ dun non basi foyi tɛ denbaya dun basi foyi tɛ wari basi t'u la basi foyi tɛ an fa n'an baw basi foyi tɛ an dɔgɔnin an kɔrɔ la bɛɛ ka kɛnɛ bɛɛ ka kɛnɛ John le John walayi kɔɲɔmuso kuratigi cɛ a bɛ ka cogo di cɛ se t'an ye bilen ya n'an ma muso filanan ta u k'an dusu suma e b'a dɔn fɔlɔ ninnu kelen don k'an tɔɔrɔ trop voilà non kɔɲɔmuso ko kɔni a ka fisa dɛ walayi ne y'a fɔ ni yɛrɛ ɲɛna k'a ka kelen ɲini a banna Abrégé e ah bɛ ka sukaro de k'a la awɔ cɛ hali ka fɛn to yen fɔlɔ k'a to yen fɔlɔ a to yen kuma bɛ n fɛ ka fɔ fulakɛ a b'a ka sukaro k'a la san n'a y'o min i bɛ sɔrɔ k'i ta fɔ ayi e k'a to a ka fɛn to ne yen jɔn ye min fɔ o bɛ kɛ koyi nin sukaro tɛ kɛ nin na bibi fulakɛ i tulo b'i la jɔ i kɔni i bɛ ne dɔn e kana n dɔn mais Abrégé bɛ ne dɔn ne ye mɔgɔ min a b'i dɔn e dugu in kamalenkuntigiya kɛ ka tɛmɛ fulakɛ jamana in kɔnɔ yan fulakɛ ne ye fɛn sɔrɔ dɛ mais ne ka nafolo tiɲɛna ne bolo bi fulakɛ fulakɛ n ka nafolo tiɲɛna mais n bɛ ka fɛn dɔ jate minɛ i la fulakɛ n'i m'a dabila e ko i ka nafolotigiya a bɛ laban John o kɔni a ma se kuma ma bɛɛ b'a dɔn ne ka nafolotigiya kɔni bɛ laban a ma se n ka kuma o tuma an ɲɛ tɛ ne ka mobiliw la an ɲɛ bɛ mobili remorque ma jigin e yɛrɛ ka da la kunu wa fulakɛ remorque ba b'i bolo an b'o bɛɛ ye an y'o bɛɛ ye i b'a fɛ ka min fɔ fɔ dɔrɔn fulakɛ e n'i ka fɛn tigɛ e fɔra ne kɔ fɛnko la e t'o kalama mais Abrégé b'o dɔn ne ye cɛ mais Abrégé bɛ ne dɔn a ma dogo fulakɛ la n t'a dɔn kalabanciya de don wa mun de i kɔlɔsi o don ko fulakɛ e kɔrɔkɛ n'a fɔra diɲɛ fɛn bɛɛ b'e bolo i yɛrɛ ɲuman na remorque ba yɛrɛw b'i bolo u bɛ tilen ka marchandise lajigin mais n'a fɔra e kɔrɔkɛ de bɛ palon na carreaux ɲɛfɛ e kɔrɔkɛ de bɛ palen na santew da la mansɔnya la fulakɛ a da ɲɛkɔrɔ dɔrɔn i k'a lajɛ e kɔrɔkɛ e wolo kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen John dole y'a fɔ aw ɲɛna ne ka kɔrɔnin sa n k'a to ka to n ka tila n ka kuma la ne ka kɔrɔnin bon e tɛ se ka ne dala i n'i ka fɛn ne mako foyi t'o la ne tile kelen taara n jɔ i dala ko fulakɛ nin diyan o ma kɛ fɔlɔ o ma kɛ wa o tɛ kɛ tigɛrɛ jɔn t'i deli fo ka diɲɛ o an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gɛrɛn de la an bɛ te sigi a te min k'an ka baro kɛ an bɛ fara ɲɔgɔn na n'i ye ne ka nin denmisɛnnin kuma lamɛn fulakɛ a bɛ diya ne ye dɛ wa n'i m'a lamɛn yɛrɛ fɛnɛ fulakɛ i mɔgɔ ne mɔgɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ gɛrɛn de la wa an bɛ ɲɔgɔn bila o gɛrɛn kelen de la i kɔrɔkɛ bɛ cogo min fulakɛ i kɔrɔkɛ bɔ tan fulakɛ i kɔrɔkɛ bɔ tan John ne kɔrɔkɛ tɛmɛtɔ ne y'a fɔ e ɲɛna k'ale bɛ ka taa manœuvre kɛ wa don ne y'a fɔ e ɲɛna e bɛ ka ne critiquer a ɲɛfɔ ɲɛna sabula John ne b'i dɔn a ka ca ni san 10 ye i ma deli ka nin kuma sugu ninnu fɔ ɲɛna fulakɛ dɔ bɛ o fɔli dabila John fulakɛ hali ni mɔgɔ ma fɛn ayi non a dabila hali ni mɔgɔ ma fɛn fɔ an ye an yɛrɛ ɲɛ b'i ka ko kɛtaw la i n'i kɔrɔkɛ ni ɲɔgɔn cɛ Abrégé ko kɛtaw tɛ ka bɛn an ma kosɛbɛ Abrégé ne kɔrɔkɛ bɛ ka taa manœuvre kɛ kun min na n'aw t'a dɔn bi ne b'a fɔ ɲɔgɔn sinon an ma foyi faamu ne kɔrɔkɛ ye kalan kɛ bi ko tɛ a tɛ baara la a tɛ taa baarayɔrɔ la kunun ye ne ni fa an sigira ka kuma ka bɛn fɛn dɔ kan n'an m'o kɛ an kɔrɔkɛ la an kɔrɔkɛ tɛ wuli a tɛ baara kɛ n'o tɛ k'a fɔ k'an kɔrɔkɛ juguya b'an kɔnɔ o tɛ dɛ yɔrɔ bɛɛ ɲɛ b'a la bi a bɛ ka manœuvre kɛ a b'a cɛsiri a bɛ wari sɔrɔ mais n'i ko fɛn b'i kɔrɔ bolo ou bien i bɛnkɛ bolo ou bien fɛn dɔ bolo i b'i da so kɔnɔ diplôme b'i bolo i tɛ baara kɛ i tɛ ɲa
ne kan y'aw ka dabile Flagɛ. Flagɛ tɛ miiri dɛ. E ni Ala cɛ, e kɔrɔkɛ si filɛ yɔrɔ min na. A si filɛ yɔrɔ min na, e bɛ sɔn a ka taa pelu minɛ. Siman bɔrɔ, a k'o minɛ fɛn o fɛn e san 50 ani kɔ, e kɔrɔkɛ b'o gɛn sa. E bɛ sɔn k'o ye o la cogo di? Ko parce que k'o ye baarakɛbali, k'o kalannen don, ko diplôme bɛ bolo. Jɔn bɛɛ n'a garisigɛ tɛ yan. Ala ye e de garisigɛ kɛ, e kɛ fɛntigi ye. E de ka ɲi ka hinɛ i kɔrɔkɛw la, sabu e balimaw de don. Cɛ, hey, badenya filɛ nin ye n ka cɛ tile kelen ko tɛ ko, et puis badenya, a gulonnen bɛ fo Ala ka larusi de la. K'i balima ye sɛgɛn na, i bɛ se k'a bɔ a la Flagɛ, i m'a bɔ a la, lahara jɔ de bɛ taa mun fɔ Ala ye. E bɛ sɔn ka t'i ɲɛ jɔ Ala ɲɛ la k'a fɔ k'e bɛ kuma. Ayi, a tɛ sɔn k'o kɛ. ne yɛrɛ tun b'a fɛ ka tesɔngɔ d'aw ma mais n t'a di. Flagɛ, an ka ɲi ka tesɔngɔ. N t'a di bilen. Ala ni kira barika la, tesɔngɔ an ma kɛɲɛ o la. N tɛ kelen f'i ye. Don o cɛ jan de don o cɛ surun. N bɛ mun ɲini fɛ, i ni kɔrɔkɛ a ye bɛn. Se bɛ e de, i ni kɔrɔkɛ la Flagɛ. Taga, n'i m'an ta mɛn, i na Ala ta mɛn. Ala ka fiɲɛ k'i yɛrɛ su. Ala k'i ni hɛrɛ bɛn. Ni Flagɛ in, n'a m'an ta mɛn, a bɛ Ala ta mɛn. E ye cɛ filila a yɛrɛ ma. Depuis a ye wari sɔrɔ a san yɛrɛ. Ne ye wari min mara, nin bɛ se ka mara. A si bɛɛ. Mais a bɛ cogo di? O de la Flagɛ, e ye cɛ Flagɛ. I wolowolo kɔrɔkɛ k'o gɛn ka b'i ka so kɔnɔ, k'o tɛ baara la. Ale t'a dɔn ko don ka ja a sebali tɛ. Abrese nafolo tɛ foyi. Ala ka hakilina ɲuman d'an ma. Ami ami. Ne bɛ siran ɲinɛ Abrese. E bɛ taa? Awɔ. An tɛ dabilenni min. Walayi ne bɛ taa. N'an ka sukaro k'a la sa. N ka heure sera o. I ka heure sera. Ama anje orbase awa saba awa kan ama ne bɛ lɔgɔ ci ta ɲini la lokaci Flagɛ kɔrɔkɛ saba saba tɛ de sama don ko muso ji dɔ ɲini kana den ma fɔlɔ dɛ mais mun y'i bila lokaci la dɔrɔn don bɛɛ n'a dugujɛ kan o ye tiɲɛ ye bi dugujɛ kan ye mais fɛn bɛɛ b'i dɔgɔnin kun ji min fɔlɔ o muso i ma nin kuma in mɛn mais e dɔgɔnin fɛn bɛɛ b'a bolo remorque 12 nana o don na e dun bɛ se mobili la a ma se ka mobili kelen d'i ma i k'i dahirimɛ ɲini n'o ye dɔrɔn jɛnatigɛ ma ɲi koyi e m'a fɔ ne dɔgɔnin ye ne dɔgɔnin ta ye ale ta de o ye tiɲɛ ye wa ale y'a ta sɔrɔ wɔsi la cogo min ne fana bɛ fɛ ka n ta ɲini wɔsi la ten bamananw b'a fɔ ko fa ta ba ta yɛrɛ ta ɲɔgɔn tɛ dɛ o de bɛ ka n bila nin na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ala ka sababu ɲuman k'an ye koyi amina lokaci ta t'anw fɛ yan dɛ o tɛ basi ye ala ka dɛmɛ kɛ ala kana an sa k'an to tan fiyewu amina ala k'o dɔn ala k'an ɲinɛnen sɔn amin ka sira nɔgɔya amina yɛrɛ fɛn t'anw bolo yan dɛ n'ala sɔnna ɲinɛtigɛ ma ɲi koyi ko muso ma nin mɛn ala k'an kunna diya ne ma sɔrɔ yan fɛnɛ sɛnɛ ni wɛrɛ ko ni ye dɛ allo awɔ Samba don Samba Jalo alhamdulillah alhamdulillah ne ka dossier reçu la sini heure jumɛn 8 heures merci patron merci beaucoup Allah alhamdulillah ala ni ce n bɛ taa ɲɛfɔ n fa ɲɛna sisan Allah